Ameriki jamana ka camancɛ kalata labɛn labanw olu bɛ senna min bɛ wele ko midterm n'a kala ka yan ka taa novembre kalo tile 8 n'o ye bɛ bɛn sini tarata ma an bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma Mali jamana finitigiw ka kunnafoni diso diriba ye a ka dɔgɔkun kunnafoniw di min bɛ tali kɛ u ka wulikajɔw kan lakanabaliya o ɲɔ ɲali kɔfɛ Mali jamana kɔnɔna la Mali futɛnɛ yelenba dɔ min lakodɔnnen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'o ye Madame Konate Makuyate Ala ka wele sera a ma kunu Bamakɔ ka dugujɛ bi alamisa la ka dugujɛ bi tɛnɛn na coronavirus bana kunkan kɛnɛya ministriso a ka kunu kari novembre kalo tile 6 san 2022 u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 170 ni mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 8 ninnu bɛna kɛ aw ka Mali kura kunnafoniw la kumaba dɔ ye k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a lase aw ma ka fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ bi o ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 7 san 2021 nɛgɛ ɲɛ 17 tana gusira Bamakɔ wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi Mali kura kunnafoniw bɛna lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Ameriki jamana ka camancɛ kalata min bɛ wele ko election midterm o ka yan ka kɛ sini n'o bɛ bɛn tarata ma novembre kalo tile 8 a ɲɛbila baaraw bɛ senna o kama VOA Banbara tɔgɔla bi Moribo Danbɛlɛya ka kuma barani tɛnkun Ibrahima Diallo la ale ye Maliden ye min ka yan ka wote n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don New York ma an k'ale ka welekanw lamɛn. Maliens, États-Unis, il y a sans fla élection de avec comme midterm election. Une élection mais blonda fla de Amérique avec bolulu de Kankosove. Avec comme congrès, mi parti fla de congrès incono, ani chambre de représentants, mi Sénat. Élection nous on va ira ka foko au début président ka fanga ira ni fanga be président na ou bien ni fanga la sans fla menale. Abaka manda jabo chogom na ou bien même se ka senye akamanda sans fla mutora kamanda labana kwa election be bolo de kan kosɛbɛ kalatala o yɛrɛ ka kɔlɔsili la u haminan ko ye gɛlɛya ko jumɛn ye aw ka yɔrɔ la fami an ka yɔrɔ la yan nɔ ban beba Modibo beba ro ka fɔ ko gɛlɛya be diɲɛ fan bɛɛ particulièrement Amérique yan nɔ fɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ essence sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ Dominico la même chose donc tagalen ɲɛfɛ américains ka mirina ko ye min bɛ se ka dobo a bɛ fɔ ma ko inflation prix bɛ ka yɛlɛ cogo min na mɔgɔ min bɛ se ka o prix ninnu jigi puisque bɛɛ de bɛ ka kasi k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ fan bɛɛ ala an ka yɔrɔ la yan nɔ o ko kelen de don o de bɛ Amérique fan bɛɛ ko bɛ kan ka taa cogo min na an y'a ye k'a fɔ New York fanfɛla la u bɔra ni dunanw ye mɔgɔ camanba de nana New York ye n'u ye siyɔrɔ ni fɛnw d'u ma démocrates dɔw y'a yira k'a fɔ ko o ye waleya ɲuman ye mais an y'a ye k'a fɔ républicains dɔw bɔra ka nin waleya in kɔ e ka jateminɛ la dunanko in ani kɔnɔtiɲɛ ko ani ka fara covid fɛn ninnu kan ninnu bɛ se ka na mun de kɛ sini kalata jaabi ninnu na ka ɲɛsin démocrates walima ka ɲɛsin républicains ma e ka kɔlɔsili la bon ne ka kɔlɔsili la New York kɔni ye état démocrate de et puis libéral de do fana ma da la ni New York bɛ sɔn ka ni démocrates bɛ New York perdu puisque New York ni y'a fɔ cogo min na le libéralisme o de bɛ marché New York yan nɔ i n'a fɔ dunanw New York ye dunan yɔrɔ de fiya suguya bɛɛ de bɛ New York yan nɔ hali an ka ɲɛmɔgɔw la ani an ka minnu sigilen don an ka bulondaw la ni fɛnw bɛ pratiquement a bɛɛ dunanw ye a bɛɛ bɔra yɔrɔ de la ka na ani kɔnɔtiɲɛko in fana je crois que u b'a fɔ ko muso ka sariya a ka droit sɔrɔ puisque kɔnɔtiɲɛ in a bɛ se ka degun lase musow ma n'a sera yɔrɔ dɔw la puisque muso dɔw bɛ yen minnu violera par exemple cɛw bɛ bugun muso minnu kan kalan ani faamuyali jumɛn duniya jamanaw kɛrɛnkɛrɛnlela farafinna o bɛ se k'o sɔrɔ nin kalata in na yɔrɔ min na ni fanga bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ a ma kɛ ni fanga dafirili ye
farafinaw bɛ se ka leçon min sɔrɔ nin na kalata organiser ka ɲɛ ka kalata ɲuman organiser ka ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga la mɔgɔ minnu bɛ élection organiser u ni fanga man ka kɛ da kelen ye u kan ka u ka indépendance totale de sɔrɔ pour que kala ɲuman ka se ka organiser ka sɔrɔ fanga dafirili ma kɛ. Nin tun ye Ibrahim Diallo ale ka laseliw ye Moribo Danbele ka kuma barani na maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don New York ma. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Bamakɔ Mali finitigiw ka kunnafoni di so DIRPA ale ka dɔgɔkun kunnafoniw min bɛ tali kɛ u ka wulikajɔ baaraw kan jamana kɔnɔna la ka jadi jɛkulumaw ni jɛkulu maramafɛntigiw kɛlɛ. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o lase. Ka kɛɲɛ ni samiya gɛlɛyaw ye Mali woromasiri taabaw y'a yira k'u ma dɛsɛ octobre kalo min tɛmɛlen filɛ u ka baaraw kɛli la ka d'a kan ko kɛlɛkɛminɛ ɲuman dilen d'u ma mun yɛrɛ kɛla sababu ye ka yɛlɛmaba don u ka baaraw taabolo la ni ka san d'u ma juguw dasili la. Suleman Danbele DIRPA ɲɛma don. An y'a ye k'a fɔ fɛnɛ samiya de kunna gɛlɛya tun bɛ kɛ an sɔrɔsiw kan puisque a bɛ san 10 bɔ bi samiya kɔnɔna na an ma deli ka hɛrɛ sɔrɔ parce que samiya kɔnɔ mun de bɛ na an ka minɛnw ka girin ninnu bɛ déplacer motow la u b'an attaquer samiyaw la parce que an tɛ se ka bɔ n'an bɔra i bɛ taa sɔrɔ an bɛ taa mobilibaw bɛ taa coro cɛncɛn na u bɛ taa coro bɔgɔw la a bɛ baara gɛlɛya an bolo mais bi bi in na samiya tɛmɛlen bi bi in na an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi fɔlɔfɔlɔ fɛnɛ olu de tun b'an attaquer mais sisan n'a fɔra u kunbɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'a fɔra moto 2 don an bɛ t'u nɔfɛ o ye yɛlɛmaba don kow la. A bɛ waati bɔ ŋunuŋunu kumaw olu cɛyalen don bɔlɔlɔsiraw fɛ n'a yirala k'a fɔ ko dugudenni caman bɛ yen nɔ ni dankari bɛ ka kɛ maaw la halisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'a bɛ wele ko Geledie n'o yɛrɛ bɛ Tɛnanku mara la n'a yirala k'a fɔ ko Mali sɔrdasiw ni Wagner sɔrdasiw k'u ye cɛ 50 kɔ minɛ Geledie dugu la ni ka dankari u ni na. Suleman Danbele bɛ an kunnafoni o la. Geledie dugu in na u ka base dɔ de bɛ terroriste caman de bɛ Geledie a bɛ komi o y'u ka dugu yɔrɔ de ye donc armée fana y'i labɛn donc ka opération aéroportée dɔ de kɛ parce que Tɛnanku zone ninnu a b'a dɔn ji de bɛ yen c'est vrai que samiya banna mais ji ma jigin kosɛbɛ donc u ye opération aéroportée kɛ donc u bɛ se tuma min na u fana terroriste ninnu ye kisɛ ci u la donc u ye kɛlɛ kɛ donc kɛlɛ kɔfɛ de un terroriste 15 de neutralisé, contrairement à ce que les gens disent. Et au kɛlɛ de fana senfɛ terroriste dɔ de sera ka i yɛrɛ tila ka moto ta ka boli donc drone de y'a suit ka taa ye a taala yɔrɔ wɛrɛ mun na il se trouvait que o fana ye base dɔ ye donc ce qui a amené les forces aussi à aller au niveau de cette base et ka taa o fana détruire et mɔgɔ 2 fana fangala voilà mun kɛla Geledie k'a fɔ ko an taala filaw minɛ an taala dɔgɔnɔw minɛ an taala bamananw minɛ an taala bɛɛlaw minɛ nin bɛɛ ye nkalon kuma de ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalo o kalo Mali sɔrdasiw ka kunnafoni di soba a bɛ barosigi kɛ ni Mali kunnafonidilaw ye u ka baarakɛlenw na kɛlɛdagaw la walasa ka jamanadenw kunnafoni o hukumu kɔnɔ armée Mali ɲɛmaw ko ka laɲini ye fɛn min ye jamanadenw ka bolodi ɲɔgɔnma n'u ka faamuyaliko ɲuman ka ɲɛsin Mali sɔrdasiw ma walasa Mali o ka se ka san sɔrɔ banbagaci kɛlɛ la. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Bambara. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Baɲangara mara la Mali jamana camancɛ yan fan fɛ u ka dugudenni min ni a bɛ wele ko yɔrɔ n'a filɛ nin ye Baɲangara a yirala k'a fɔ jɛkulu maramafɛntigiw kɛlen don ka u ka sariya daga sigi yen dugudenw da la walasa ka se ka u ka taabolo dɔw falen o sen kelen fɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Bankas Mopti mara la Mali dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw olu ka bolimafɛn min bɛ wele ko ambulance a yirala k'a fɔ jɛkulu maramafɛntigiw ye o bolimafɛn wele ku ni a dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ka fara a chauffeur kan Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro ale b'o kunnafoniw lase. An bɛ nin lakanabaliya kunnafoni daminɛ Yoro commune na Koro marabolo kɔnɔna na a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn bɔ cɛ marifatigi dɔw kɔni kɛmɛ ka taa don yen dugumaw kan ni ka yir'u la k'a fɔ ko sariya batoli o kɛra wajibi ye o ma
u ka laseliw kɔnɔna na u ye laɲini dɔw kɛ n'o o ye a fɔlɔ u y'a yira k'a fɔ ko cɛɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka i ka kurusi sen tigɛ ni k'a bɛrɛ bɛn ni olu ka hakɛya ye. a filanan u y'a yira k'a fɔ ko musow bɛɛ lajɛlen kɔni wajibiyelen don ka hijabu don. a sabanan ko cɛɛ ni muso olu man ka dorogo ɲɔgɔn na jamalajɛyɔrɔw la walima taama siraw kan. u y'a yira k'a fɔ ko ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ yen o tɛ daga bilen i n'a fɔ ntolanci walima misigi lamɛn walima balan k'o tɛ daga bilen. nin ko in kɔni ɲɛsiranya kama duma caman kɔni bɛ k'u ka sigiyɔrɔ bila dangarali walew ɲɛsiranya kama. hakilina jiginna a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ kalansow ni kɛnɛyasow olu kɔni bɛɛ lajɛlen datugulen don yen mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa jadima tigilamaw olu ka sariya o de bɛ labɔtu. lakanabaliya halisa an bɛ taa n'a ye bankasi marabolo kɔnɔna na siraba min n'an b'a wele ko RN15 ka bɔ Bajangara ka taa Seware fɛ cɛ marifatigi dɔw ye bankasi kɛnɛyaso mobili wajibiya k'a lajɔ ni ka taa ni mobili ye a n'a kɔnɔnamɔgɔw ye. kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko bankasi kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔ dɔ ale ni sofɛrikɛ olu de tun bɛ bolimafɛn in kɔnɔna na. dangarwale tigilamaw kɔni taara n'u ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ nin maa minɛnen ninnu kan. Tijani Wedraugu, VOA Bambara Togala, ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Gawo mara la. Mali jamana kɔnɔna la baarakɛlaw ka syndicat tɔnba min bɛ wele ko UNTM, CDTM ani CSTM olu ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna lɛrɛ 48 baara bila kɛ ka da u ka jamana yɛrɛ u ka mara yɛrɛ minɛcogo kan n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanabaliya kan min bɛna daminɛ sini tarata ka kuncɛ araba. Boubacar Touré, VOA Bambara Togala ka bɔ Gawo. Gawo région kɔnɔ syndicat 3 u ye communiqué bɔ k'u bɛna baara bila tile 2 Ansongo mara la société civile u bɛna bɔ ka siraw datugu. Barajal i bɛ se ka mun de fɔ an ye sisan. Ansongo marabolo ale kɔni ma basigi wa hakilisigi yɛrɛ ma na. An bɛ se k'a fɔ ko lakana tɛ yen wa dɛmɛbaga fana tɛ yen. Ka d'a kan ala diɲɛ don o don mɔgɔw dagolo kan foyi tɛ yen kunnafoniyana min bɛ mɛn saya mɔgɔw darakili baganw darakili mobiliw barakaji assassinat ciblé mobili jeni o n'a ɲɔgɔnna caman. O de kɛra sababu ye ni société civile d'Ansongo u n'u marabaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka u kannabɔ ka ŋunan kɛ kelen ye fanga ye. Ni walew ye wale minnu bɛna kɛ sababu ye k'u ka fasoden ɲumanya k'o don ngalama na k'u ka dusumangoya yira o bɛna kɛ tile 2 kɔnɔna na. O tile 2 in kɔnɔ siraba bolo fɛn fɛn minnu bɛ dugu in na Ansongo a bɛɛ lajɛlen bɛna datugu. Maa tɛna se ka don jango ka bɔ wa o tile 2 in ye tarata ale ni araba ɲɛmaw ye nin baara in kɛ u ko fana u tɛna dan o dɔrɔn ma k'u bɛna fanga ka baarakɛda fɛn fɛn minnu bɛ yen u bɛna bɛɛ lajɛlen datugu walasa k'u ka gɛlɛyaw yira faamaw na minnu bɛ Mali ɲɛmaaya la bi. N'an ye jateminɛ kɛ a bɛ taa commune 6 la minnu bɛ Ansongo cercle kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen langoloyala u ka maaw la k'a sababu kɛ lakanabaliya ye. Waati dɔ kɛra 2021 kɔnɔna na maa 50 olu fagara Wataguna ale ni Karu. Bagan maralaw olu tɛ ka se ka t'u ka bagan gɛn kɛ. Sɛnɛkɛlaw bi gɛn ka bɔ u ka forow kɔnɔ wa jagokɛlaw olu tɛ ka se ka taa suguw don dafɛduguw la ka a sababu kɛ lakanabaliya ye. Olu bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la u ka maabaw dugutigiw notables ani karamɔgɔbaw olu bɛɛ lajɛlen bi fa sanga a n'a ka waati i n'a fɔ min kɛra Gasimoro ale ni Mɛkara. Kɔsan nata o ta kɛra Barakaw ka dugutigi n'o fana ye conseil communal dɔ ye u ka dugu la. K'a fara o kan Barakaji minnu kɛra Kobe ale ni min kɛra Kɔsada yɛrɛ la o ye attaque min kɛra ka ɲɛsin compagnie min ma n'a bɛ f'a ma ko Maïga Transport n'o kɛra sababu ye ka Abdurahman Sise ale bɔnɛ a nin na. Ansongokaw ko k'u bɛ fanga wele a ka jɔ a jɔyɔrɔ la o min ye ka jamanadenw lakana ni k'u bololafɛnw olu lakana. O kuma kelen in na Gawo dugu kɔnɔ central syndical n'o ye baarakɛlaw ka hakɛw lafasa tɔnkuluw ye olu farala ɲɔgɔn kan dimanche ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ka yira k'a fɔ ko lakanabaliya ale bi ka sanga sɔrɔ hali o kama k'olu fɛnɛ bɛna baara bila ɲari kɛ nka a bɛ fɔ min ma ko arrêt de travail o fɛnɛ bɛna kɛ tile 2 kɔnɔna na ka bɛn ni Ansongotaw ta ɲɔgɔn ye tarata ani araba wa o bɛ kɛ olu ka fɔla Gawo marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'a bɛ f'a ma région kɔnɔna a central syndical ninnu na an bɛ se ka minnu tɔgɔ fɔ o ye UNTM,
CSTM, CDTM, olu bɛɛ lajɛlen de kɛlen bɛ k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma. Wa i n'a fɔ Ansongo, Gawokaw fɛnɛ ko baarakɛda fɛn fɛn minnu bɛ Gawo dugu kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ datugu. Faso taw, kɛnyɛrɛye taw, a bɛɛ lajɛlen. Nin bɛɛ ye nisɔngoya de k'a ɲɛsin fanga ma walasa u ka se ka jɔ u jɔyɔrɔ la, ka se ka baarakɛlaw minnu bɛ taa ni ka segin la duguw ni ɲɔgɔn cɛ, misiyɔnw na ani faso ka baara la, olu ka se ka lakana. Baarajal i ni ce. Gawo VOA Bambara tɔgɔ la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lasaw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Ɲorodi Sahɛlikaw aw b'an sɔrɔ radio Emergence ka 99.6, Buguni radio Kumase 92 fiɲɛsira fɛ. Yuwaru aw b'an sɔrɔ radio Dunuya kan 101.2, Koro radio Orona 93.2, Tombouctou aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan. Gawokaw o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye. Ni waati ninnu na sisan Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99 fiɲɛsira fɛ. Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 ye. Aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma. Mariam Traoré fɛ ni waati na ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA Soba la Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunun kari novembre kalo tile 6 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 11 olu de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana b'u la. Maa kɔni ma sɔrɔ o ma kofɔlen ninnu na banakisɛ yira min na. O ye coronavirus banakisɛ a hakɛ to jamana kɔnɔna la mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 8. Maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 42 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunun kari novembre kalo tile 6 o kunnafoni di sen fɛ. Ka tɛmɛ ni malikura kunnafoni ye ni waati in na an bɛ taa Burkina Faso jamana kan ka d'a kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛna mɔgɔ 50 ɲɔgɔn ta ka fara u ka finitigiw kan walasa u ka se ka wulikajɔ kɛ Burkina Faso jamana fan bɛɛ ka jihadi jɛkulumaw ani jɛkulu maramafɛntigiw kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la. VOA ka lasigiden min bɛ Bobo la so Alidu Wedrago ale b'o kunnafoniw lase. Fanga dafiri wagati la maa caman bɔra Bobo Julaso k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ Capitaine Ibrahim Traoré kɔ. Bi a fɔra ko mɔgɔ kɔnɔ tɔgɔ sɛbɛ yɛrɛkɔrɔsi dugulenw cɛma ka se ka jamana lakanda mɔgɔ ti sɔrɔ la hali minnu tun ye weleli kɛ olu ma sɔn ka taa i n'a fɔ Emmanuel Da. Tɛdɛ mɔgɔ banna ka taa enrôler est-ce que mɔgɔ b'u yɛrɛ ɲininkara ne min yɛrɛ sigira yan ne bɛ n yɛrɛ ɲininkara mɔgɔ dɔ bɛ yen denbaya b'a fɔ a b'a balo il est prêt a bɛ taa yɛrɛ enrôler pour que dugu kɛlɛ nin ban mais ale ka denbaya n'ale y'a to yen ka taa jɔn bɛna en charge o bɛna joli di ale ma pour que denbaya ale ka se ka da ka denbaya ma ale ko nin bɛ yen bon o ma sɔn k'ale ko nin clarifier mɔgɔw ye bon ale ko nin ka ne yɛrɛ ye question posé ale la nin ma réponse sɔrɔ ale la. A kɛnin don ɲɔgɔn sama caman ye mɔgɔw dara Bobo Julaso kɔnɔ. Ka jama lajɛ ka an ka dencɛw lajɛ ka taa n'o ye a ka gɛlɛn komi o bɛ mɔgɔw fagara fɔlɔ jaditiw bagara mɔgɔw ma fɔlɔ na k'o faga an denw ma formation sɔrɔ caman ka formation kɛ den ye kalo 1 kalo 2 ko ka taa fɔlɔ na ni ko dɔ y'o sɔrɔ sisan dɔrɔn malara président min na yɛlɛ sisan n'a ka fanga bɛna taa ɲɛfɛ. Mɔgɔw bɔra ka Ibrahim soutenir caman a caman fanba bɛɛ tun jeunes le maintenant o bi jamana lakandabagaw yalala a ti sɔrɔ la mulo bɛ na n'o ye parce que an ka kuma fɔta an ka ati ani an ka ko kɛta ti kelen ye. Ne kɔni ka miiriya taara o ka se a bonyana kelen bolo o ka sabari ka taa ɲɔgɔn dɛmɛ faso bɔ nɔgɔra ale ta kelen tɛ se.
jeune kema yɛrɛ bɛ o kan ka taa mais dɔw yɛrɛ bɛ taa o gɛn man gɛlɛn ya o bɛ sigi ni kuma caman ye k'a sɔrɔ an bɛɛ ka jamana don n'a ɲɛna an bɛɛ taa don n'a tiɲɛna an bɛɛ taa don an n'o bɛ sigi mɔgɔ min bɛ fɔlɔ na an b'o nɛnɛ k'a sɔrɔ n'i ma taa fɔlɔ na i t'a dɔn min bɛ yen. sisan kɔfɛ nin a bɛna passe cogo min n'o tun sera k'a fɔ vrai dire n'a banna an bɛna na kɛ ten an bɛna na kɛ ten bon ale fana ka fisa a bɛ courage don mɔgɔ la sinon caman bɛ siran ni nana taa don a la sisan kɔfɛ ni nana nɔgɔya sisan alo bɛna kɛ cogo di o bɛna na a minɛ k'a datugu o bɛna na kɛ cogo si jumɛn wa bon section bɛna don a la caman voilà. Ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Ka tɛmɛ ni Mali kura kunnafoniw ye hali bi Mali jamana kɔnɔna la jɛkulu kura dɔ sigira sen kan min kɛra ni bɛrɛbɛrɛli tɔnw kiiritigɛlaw faso jama ani kunnafoni sɛnsɛnnaw ye n'u ye a tɔgɔ kɛ ko Mali Prospective 2050 a kun de ye walasa k'u ka se ka sigi ka fɔ ni hakilijagabɔ kɛ Mali sariya sunba min yɛlɛmaliko kuma bɛ sen na u ka se ka faamuyali sɔrɔ o la. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Bamako ale b'o kunnafoniw lase. Mali sariya sunba kura min n'o baaraw bɛ sen na walasa k'u hakilinata di o kan jɛkulu min sigilen n'a tɔgɔ ko Mali Prospective 2050 olu ye lajɛrɛ sigi. Mamadu Gawusu Jara n'ale ni jɛkulu in o ɲama ye an ka lamɛn ni jɛkulu in yɛrɛ a kɔnɔkow kan. An y'a jateminɛ k'a fɔ ko n'i bɛ jamana i fɛ jamana ka taa ɲɛ i tɛ se ka wuli don o don sɔgɔma k'a fɔ an b'a kɛ cogo di bi fo mɔgɔw k'u sigi ka miiri k'a fɔ san 5 nata kɔnɔna la san 10 nata kɔnɔna la san 20 nata kɔnɔna la an bɛ fɛ jamana ka kɛ cogo di n'a sɔrɔla an bɛ fɛ ka taa an denw ka taa ekɔli la ekɔli façon jumɛn an bɛ fɛ a ka kɛ an bɛ fɛ ayiwa an ka sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min mun de kan ka kɛ walasa o ka kɛ o de ye Mali Prospective ye tɔn de don an bɛ sigi ka miiri jamana an bɛna ko baw kan cogo min walasa fɛnw kana balana an ka se ka miiri ka a kunbɛn. Dr Mahamadu Konate n'ale kɔni ye sariya kalanna ye ni lajɛrɛ in senfɛ ale y'a yira k'a fɔ ni sariya sunba kura min natɔ filɛ nin ye a bɛna mun ye jamana ɲɛmaa ye o ka fangaw a bɛna dɔ fara o kan wa jamana sigisen wɛrɛw k'olu fɛgɛya dɔɔni an k'a lamɛn. Mais min bɛ sen na sisan o ye a fɔ président bɛ se k'a gɛn waati o waati ka d'a ye a bɛ se ka gɛn k'a sɔrɔ premier ministre ma a nama jɛna ye. A dɔwɛrɛ fana ye min ye président bɛ se ka maaw kura suganti ka don an ka sariya bi ta bulon min kɔnɔ n'o ye parlement ye a chambre filanan a sigiyɔrɔ filanan n'o ye o conseil de la nation ye. Ni sariya sunba in baaraw o kuncɛliw bɛ kɛ ni kalafili dɔ de ye n'o tɔgɔ ko référendum sani ka se o ma Mamadu Gawusu Jara y'a yira k'a fɔ u ka nin baara in kun de ye mun ye malidenw ka se ka u ta ni u bila dɔn ni sɛbɛn in kɔnɔ ko la. O référendum na i tɛ ɲininka fɛn wɛrɛ la koyi i bɛ ɲininka de n b'a la wa n t'a la n bɛ gafe in fɛ wa n tɛ gafe in fɛ mais i tɛ ɲininka a kɔnɔna ko la donc yan'a ka s'o ma a ka kan an bɛɛ k'an sigi k'a lajɛ mun bɛ gafe in kɔnɔ k'a lajɛ n'a ka ɲi ayiwa an bɛ bɔ k'a fɔ k'an b'a la n'a ma ɲi fana yanni a ka se k'a fɔ n b'a la n t'a la an bɛ se k'a fɔ an bɛ fɛ mun ka falen a kɔnɔ pour que an ka fɔ k'an b'a la. U ka baaraw kɔfɛ u na sɛbɛnfura bɔ k'o ɲɛsin maa minnu n'olu ka baara kɔni ye bi ka ni sariya sunkura in ka o sɛbɛn yaasa olu haminakow u ka se ka don o ni sariya sun in kɔnɔna la. Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. O k'i sen bɔ a la ayi an ka taa fɛ ni labanto ka sele ma ala kɛ ni labanto kelen na ka sele ma so ande masamori wolumulunga dunuya mara ala an tɛna ni dɔnkili dabaga ka dɔnkili dakanw mɛn tuguni Madame Konate Ma Kuyate numéro 2
ni Mali jeli denmisɛnnin ɲara ba tun don min ladɔnnen don Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ Mali jamana kɔfɛ Ala ka wele sira a ma sura ka dugu jɛ bin tɛnɛn na balima siraw ani teri siraw jeli ɲɔgɔnw ani artiste ɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen dusukun kamikamilen don o kama a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ banni kɔni o kɛra Bamakɔ nka o n'a ta o ta an wulila ka se a sigiyɔrɔ la n'o ye a cɛla ye Bobo Julaso kunnafoni binna ye cogo min na Alidu Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o lase Makuyate sanga fɔni o ye bobokanw jusukun yɛrɛ musolakaw ta o ka jugu a bɛɛ lajɛlen ye a musique bɛɛ ka d'an ye surtout a furula Burkina bɛɛ ma o fana diyara an ye Makuyate ni fana an b'a fo wallahi a ka musique ni kɔnna to ka d'an ye yɛrɛ an b'a lamɛn a ka d'an b'a filɛ télé la a ka d'an ye an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a layɔrɔ suma Ala k'an jɛ kun na a ka dɔnkili bɛɛ ladilikan ni a ka dɔnkili kɔni ka di a bɛ dɔnkili ɲɛnama kɔni la wallahi muso min kɔni a kɔni kun ka di ne ye a ka dɔnkili kun ka di ne parce que ladilikanw kun don Makuyate kɔni a ka dɔnkiliw tun ka di wallahi a bɛ mɔgɔ miiriya janya ayiwa an balimaw ko jɔ fɛn bɛɛ bɛ da an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ani banbatɔw bɛɛ lajɛlen na nin de bɛna kɛ ka aw ka bi Malikura kunnafoni kuncɛ min labɛnna Sekwa ka cɛjan Cheick Thierno fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma Ameriki jamana ka ciladen min sigilen don ani jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔ kunna Victoria Nuland tun ye taama jɛkulu dɔw ta k'i kunda farafina Sahel jamanaw kan i n'a fɔ Mauritanie, Mali, Niger ani Burkina Faso jamana a jɛkulu ka taama tun bɛ tali kɛ kumaɲɔgɔnyaw kan min donna u ni jamana finitigi ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɛlen don ka fanga minɛ ka fara u ka faso jama dɔw kan kumakan fanbaw tun bɛ tali kɛ lakana ko kan fangaw maracogo an'a jamanaw ka ɲɛtaga o kunnafoniw kan u da sera gɛlɛya dɔw la kumaba ma minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin ni jamana naani ninnu ma ni waati in na n'o dɔ bɛ tali kɛ jɛkulu maramafɛntigiw ka karogɛlɛya walew kan a ka ni lajɛrɛ sen fɛ kumaɲɔgɔnya dɔ kɛra a seginnen kɔfɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye Ameriki jamana ka ciladen Nuland y'a lase ko États-Unis jamana tun bɛ baara la walasa baaraɲɔgɔnya jijilenw ka se ka don ani Mauritanie jamana finitigiw Niger, Burkina Faso walasa ka se k'u dɛmɛ k'u ka faso jamaw lakana a y'a lase o sen fɛ ko Mauritanie jamana o basigiw sabatilen don ni santan laban ninnu kɔnɔ ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ jamana tɔw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni waati in na a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Mauritanie jamana ma u ka o baara ɲuman na min kɛra ni États-Unis jamana ka dɛmɛɲɔgɔnya ye ka fara dɛmɛɲɔgɔnya wɛrɛw kan minnu bɔra diɲɛ jamana wɛrɛw kan ka na Mauritanie jamana ma walasa ka se ka terrorisme n'o ye bingali walew ye kɛlɛ o sen kelen fɛ Nuland y'a ka jɔrɔna yira kosɛbɛ ka taa Mauritanie jamana ani Mali jamana ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ma min y'a kɛrɛfɛ jamana ye n'o dɔ bɛ tali kɛ Russie jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner ka doni ka Mali jamana kɔnɔ n'u kɔkɔrɔ donnen don Kremlin fɛ walasa ka se ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner kɔkɔrɔma don a ko o de sen fɛ ko kabiri Russiw ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner donna Mali jamana kɔnɔ min kɛra salon san laban waati ko dɔ farala jihadikɛlaw ka kɛwalew kan ka fara o fɛnɛ kan ko fɛn min ye karogɛlɛya walew ye minnu bɛ ka dan sigi bunadamaden jo sariyaw la o bɛ ka kɛ marabolow caman ka wulikajɔ fanba de ye k'u yɛrɛ nafolotigiya ani Mali dugukolo labaarali ye min dogolen tɛ fiyewu k'o taabolow waliya n'o de bɛ ka dɔ fara jihadijɛkulumaw ka wulikajɔ taabolow kan Mali jamana kɔnɔna la Ameriki ciladen Nuland ale ka fɔ la a y'a fara kan o senfɛ fɛnɛ ka fɔ ko fanga dafiri banbali min kɛra Mali jamana kɔnɔ ni san fila laban ninnu na y'a to États-Unis jamana ka dan sigi a ka baara sira dɔw la min bɛ taa dugu jukɔrɔfɛnw fan fɛ n'o dɔ tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ don kosɛbɛ Mali jamana finitigiw ma nka ko waati ka gɛlɛn sisan k'a sabu kɛ Mali jamana finitigiw ka hakilinaw tali ye min kɛra sababu ye u ka wele bila Russie jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner ma ka na Mali jamana kɔnɔ ko de y'a to olu tɛna baaraɲɔgɔnya foyi kɛ ni nin kɛlɛbolo ye Mali jamana kɔnɔna la a ka fɔ la nka fɛn min y'a ɲumanma yɔrɔ ye Ameriki jamana ka ciladen Nuland y'a fara kan fɛnɛ ka fɔ k'a bɛ i n'a fɔ Mali jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw bɛ k'u ka layidukanw jiji min bɛna tali kɛ jamanatigisi kalata labɛnw kan n'a ka kan ka kɛ san 2024 a y'a fara kan fɛnɛ k'a ka taama min kɛra ka taa Burkina Faso jamana kan ko kumaɲɔgɔnya donna ani kapitɛni Ibrahima Traoré cɛ o min sigira Burkina Faso jamana fanga kunna nin y'a kunɲɔgɔn damadɔ ye k'a n'a baaraɲɔgɔnw ye a lase u ma ko Burkina
Burkina Faso jamana de bena wuli k'i kwada k'a ka jamana bɔ bolo la wa ko hakilina wɛrɛ si tɛ olu kunna walasa ka se ka wele bila Rusi jamana ka kɛlɛbolo Wagner ma. A ko a jigilatigɛ barika ka bon n'i ye Sahel jamana ye min labilalen don ni waati in na ka kɛ jadijɛkuluma terrorisme olu ka walejugu kɛyɔrɔ ye. Ko ɲiningali jaabi tɛ se ka lasegin ka taa a jamana finitigiw ma ni waati in na. Ko ni k'a sɔrɔ olu yɛrɛ hakilina o tɛ tali kɛ ka taa maninfɛnw ka ɲɛnamaya kɛ ko ɲuman ma. Ko Ameriki jamana bena to baaraɲɔgɔnya la a n'a dɛmɛbagajɛkulu ka taa Sahel marabolo jamanadenw fan fɛ walasa ka se ka lakanabaliya wuli ka bɔ u kan. O min kɛlen don gɛlɛyaba ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni waati in na. Nin tun ye VOA kunnafonidila Aner ale ka laseliw ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilinaw laseli senfɛ. A ba yɛlɛmana k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. Nin tun ye kunnafoli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.